balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmani Yɛrɛgi Jakite ka se ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye octobre kalo tile 10 o bɛnna bi ma ka taa bila karedon na octobre kalo tile 16 ni wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya dolo jate la kawla kalo fɔlɔ tile 18 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila kawla kalo fɔlɔ tile 24 na doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na ni o ye sigilolo ye ni o ye kawla kalo fɔlɔ dolo ye o sigilolo o yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu mara o de bi bɛn balansi mɔgɔw ma so 7 o b'a yira k'a fɔ ni wagati kɔnɔna na an bɛ kawla kalo fɔlɔ la den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu ni tilennenya bɛna diya u ye wa sanga ni wagati ni mɔgɔ kofɔlen ninnu b'a fɔ ko u bolola fɛnw k'a ti ka basigi kɛrɛnkɛrɛnna nafolo olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a ka se ka sira kelen ta walasa aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati hakilina ko caman de bɛna na aw la ni aw ko k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ i b'a ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tiɲɛ aw bolo a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka sira kelen ta k'aw sinsin o kan nafa min n'a b'a ɲinina dɔgɔkun kɔnɔna na sɔrɔ ta fanfɛla la aw bɛ se ka o sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa aw dalakanw olu barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2 denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasa bɛ aw ye nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de don kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛw olu ka girin ka ɲɛsin aw ma nka dɔgɔkun bɛ taa fɔ k'a bɛ laban yɔrɔ minnu na aw bɛ se ka na wasaw ani kunkɔrɔtaw sɔrɔ kunkɔrɔta ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya lase aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don a wagati in kɔnɔna na wa a b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu barikalen don o wagati in kɔnɔna na mɔgɔ kura ye o walima mɔgɔ kɔrɔ minnu ni aw ni olu famana ni n'a bɛ wagati jan bɔ ko aw bɛ se ka dɔnbaga kuraw ye wa mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ nafamaw ye ka ɲɛsin aw ma don nataw kɔnɔna na u bɛ se ka kobaw kɛ aw ye don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka bɛɛ lamɛn wa aw ka baara kɛ ni mɔgɔ hakilina ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo 3 denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ a b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na minnu ye jagokɛlaw ye n'u ka baara ye wulikajɔ ani déplacement ka taa jago fɛn dɔ ta ka bɔ fan dɔ fɛ ka tila ka taa n'a ye fan dɔ fɛ siginiyɔrɔ kelen mɔgɔw ko tɛ minnu ka jago bɛnnen don wulikajɔ ani tanikasegin baaraw ma k'olu bɛ se ka na kunkɔrɔta caman sɔrɔ a b'a yira k'a fɔ wa u ka wulikajɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na u bɛ se ka na wasa caman sɔrɔ nin yanni nin dɔgɔkun in laban cɛ a b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu man ka juru don kamasɔrɔ n'u ye juru don mɔgɔ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko a bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya bɛ don olu sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so fasoso denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw jigi dalen bɛ a kan ko mɔgɔ minnu bɛ se ka kɛ aw niw ye olu bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ nin ti aw la jigiya siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw tulokɔrɔ kuma duman minnu bɛna fɔ aw ye k'aw kana kala sɛmɛ olu la kamasɔrɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw bila retard la tuguni fo aw ka aw jigi kɛ aw yɛrɛbakun ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa dɔgɔkun bɛ daminɛ ni yɛrɛkɛliw ye fana nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2 denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so
denɲɔgɔnso denw liɲɛnw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛrɛkɛli fanga ka bon aw ka garisɛgɛ kow la kosɛbɛ kosɛbɛ wa yɛrɛkɛli ninnu tɛna kɛ sababu ye wali problɛmuw walima kow aw bɛna olu caman de ɲɛsinen don aw ma o bɛna kɛ sababu ye aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔ bɔ aw yɛrɛ kun ka don mɔgɔ wɛrɛw ka problɛmuw na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo dɔɔni n'o tɛ garisɛgɛ olu siraw olu man girin ka ɲɛsin aw ma nka aw bɛ minnu sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ na fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ problɛmu wɛrɛw bɛ se ka na don olu kɔrɔ minnu bɛ tali kɛ mɔgɔ wɛrɛw ka problɛmuw kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na olu fana ye jagoya ye tuma dɔw la garisɛgɛ caman bɛ na garisɛgɛ ninnu nakun a na sababu ye ka se ka kɛ ka sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw ɲɛji cɛ nka a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na f'a laban aw bɛ se k'aw jigi da kɛnɛya siraw olu sinsinnen don farigan bɛ hali mɔgɔ minnu na o farigan olu caman ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw olu bɛ aw ka sira kan sira caman fɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw ka wasa ninnu sababu tɛna kɛ dɔwɛrɛ aw yɛrɛ ka miiriyaw sera ka fɛn minnu lase aw ma wa a b'a yira k'a fɔ aw ka miiriyaw olu fana barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ miiriya minnu kɛ ani aw bɛ dalakan minnu fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw dalakan barikalen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa caman lase aw ma ni aw y'aw man kun nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ca la aw ka garisɛgɛ caman bɛ yen olu de bɛ taa ka aw to kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la umaru ka so balance nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɔrɔ kɔrɔ dɔw aw bɛna se ka aw jigi da olu kan i n'a fɔ juru kɔrɔw minnu tun bɛ aw ni mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca la n'aw wulila olu kama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ wasa a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ olu barikalen don aw fan fɛ ni aw y'aw sigi yɔrɔnin kelen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dusukasi barika bɛ bonya ka ɲɛsin aw ma kɛlɛw ni mankanw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw bɛ se aw ka aw dusu faga o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la ayuba ka so scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka na sɔrɔ minnu bɛna na aw dɛmɛ aw yɛrɛ kungow la a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka gɛlɛyaw da olu kɔrɔ a b'a yira k'a fɔ degun minnu bɛ aw kan fo aw ni mɔgɔw ka se ka kuma kamasɔrɔ a ka ca la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka gɛlɛya caman aw bɛ se ka fura caman sɔrɔ aw ka degun na ni aw ye aw ka ko to aw yɛrɛ kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka don aw ka ko caman na ɲɛnabɔbaliyaw olu bɛ se ka don aw ka ko la a b'a yira k'a fɔ fo aw ni mɔgɔw ka kuma degun min bɛ aw kan aw k'a fɔ mɔgɔw ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ ka degun caman furakɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw mankanw olu bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw dusubɔ kow caman ɲɛsinnen don aw ma a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye aw dusu kana se ka bɔ n'o tɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɔ kɛ birisa ɲagami ye aw bolo kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la alaw ta la ka so sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ mankutu aw yɛrɛ tɔgɔw bɛ se ka se yɔrɔ dɔw la ka sababu kɛ aw ka baarakɛtaw ye aw bɛna tanu kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sokɔnɔna na fo ka taa se aw ka baarakɛyɔrɔw ma tanunikan caman bɛna fɔ aw ye a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ f'a laban aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan garisɛgɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni a bɛ don latɛmɛ aw bolo ni a bɛ se ka kɛ sababu ye bana minnu min tun bɛ aw kan don tɛmɛnenw na ani kamanagan minnu tun bɛ aw kan don tɛmɛnenw na ka se ka caman ɲɛnabɔ o kamanaganw na wasaw olu sira dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ
janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Badara Ali ka so verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma sira caman fɛ a b'a yira k'a fɔ ko banaminenw aw k'aw yɛrɛ kɔlɔsi olu la kosɛbɛ kamasɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw coro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ a kana kɛ aw kɔnɔ ko aw bɛ se ka ko caman kɛ ko feere kelen dɔw kɛ k'a ka se ka to sutura la mɔgɔ minnu bɛnna ni mɔgɔ kofɔlen mɔgɔ ninnu ma u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ k'u ka baara kɛ ni tilennenya sira ye kamasɔrɔ ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'o tɛ dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kuma minnu bɛna fɔ aw ye aw kana kuma ninnu caman minɛ k'a fɔ k'aw b'a ta ka baara kɛ ni a ye kamasɔrɔ piège caman olu ɲɛsinnen don aw ma ani lagosi walew olu caman ɲɛsinnen don aw ma nka fɛn min bɛ tali kɛ aw yɛrɛ ka hakilina ani aw ka cɛsiriw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in laban yɔrɔ fanfɛla la aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ kasaraw yɛrɛ fana olu kun dalen don aw kan fo ka taa se kɛlɛw ma kɛlɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka na ni jolibɔnko yɛrɛ ye aw ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ aw furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se aw ni aw baarakɛɲɔgɔnmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo aw k'aw basigi ka se ka lamɛnni kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la nuhun ka so poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sirayan walew olu caman ɲɛsinnen don aw ma aw yɛrɛ hakili sigilen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fariganw olu kundalen don aw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan ka se ka farikolo ɲɛnajɛ caman kɛ kamasɔrɔ farigiriyaw olu caman olu bɛna se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn ani ka se ka kɛ sababu ye ka sumaya walew k'olu fana caya u ka kow kɔnɔna na ni aw ye farigan min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o kana bali aw la garisigɛ siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya halisa ko an bɛ k'aw la kalo fɔlɔ la aw la kalo fɔlɔ a ye tile 18 de sɔrɔ ka bɛn ni tɛnɛ ma a bɛ taa kuncɛ tile 24 o bɛ bɛn karidon ma k'aw la kalo fɔlɔ an b'o kɔnɔna na a b'an ladɔnniya k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na mɔgɔ minnu kɔni bɛnna nin wagati in ma i bɛna ye u ka ko bɛna diya mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ wa kuma caman i b'a ye basigibaliya kɔni o b'u ka kow la nka a ka di olu yɛrɛ fana ye mɔgɔw bɛ se ka u bonya cogoya min na mɔgɔw ka tanuni bɛ se ka bonya u fanfɛ cogo min na mɔgɔ minnu don u ka ko ka di mɔgɔw ye ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka a kelen pe ka kibaruya dɔn i bɛ se k'an wele nimero kofɔlen na nimero min n'i ɲɛ b'a la i bɛ se k'an wele nimero in kan ka i ka dati n'i ka dati sɔrɔla i yɛrɛ bangena ka bɛn wagati min ma an bɛ taa fo i yɛrɛ bange wagatiw la dolo tun bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma dolo tun bɛ so min kɔnɔ ka ɲɛsin i ma an bɛ nin so ninnu bɛɛ lajɛlen de ta kelen kelen bana min bɛ yan i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na n'an sera i ka bana so kɔnɔna na an b'a lajɛ dolo min bɛ yen nɔ n'a sɔrɔla a bɛ bana cause i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ fɔ i ye n'a sɔrɔla i kan k'i hakili to i yɛrɛ la cogoya min na sira min fɛ o fana bɛ f'i ye k'a f'i ye ka tila k'a fɛlɛw fana f'i ye i yɛrɛ bɛ se ka i ka kow kɛ cogoya dɔn i kan ka baara min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɔ i ye n'i ka dati sɔrɔla ani i ka wagatiw n'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla jate ninnu bɛ se ka bɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka se k'i ka e kelen pe ka kibaruya fɔ i ye ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ n ka foli bɛ n lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn fɛn b'an wele k'an fo kanubagaw bɛɛ lajɛlen n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye mali kɔnɔ mali kɔ kan an b'a fɔ la aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi